taama nin ye Blinken ka taama 11 ye mara kofɔlen ninnu kɔnɔna la kabini fitinɛ daminɛ waati la Gaza octobre kalo tile 7 san 2023 la Blinken ka kan ka taama kɛ mara jamana wɛrɛw kɔnɔna na a ka taama ni senfɛ o siraw kan arabadenw a bɛ taa Jordani jamana fo ka se bi ma diplomasi siraw ma se ka ɲɛ sɔrɔ fitinɛ nin banni taabolow la fitinɛ min bɛ senna nin ye a san 1 ye Gaza ani filanan min nana fara a kan n'o ye banisarala ani Liban Hezbollah cɛlataw ye Washington jigi tun bɛ a kan k'a fɔ ko Hamas ɲɛmɔgɔ Yehya Sinwar cɛ min n'a tun ɲininen don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka banisarala fɛ ne a jalakilen don ni fitinɛ dilanbaga ni ne binkani waleyaw min taara falen fagali jugubaw la octobre kalo tile 7 san 2023 la banisarala ka fagaliw bɛna kɛ bɛn ani basigi dayɛlɛ ni siraw ye nka fo ka se bi ma banisarala ma kɛlɛ ni dabilali waleya jira hali Hamas ani Hezbollah minnu ni Iran jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ɲɛmɔgɔ caman fagaliw kɔfɛ u fɛ Gaza duniya keleyatɔnba ka Palestine kɛlɛɲɛbolilaw ka cakɛda ye wele bila maramafɛnw sɛmɛliw la yaasa ka sira di sibiliw ma ka bɔ kɔgɔduguyan fanfɛ mara yɔrɔw kɔnɔna na yɔrɔ min la banisarala sɔrɔdasiw bɛ ka Hamas tɔndenw ɲini